barisa bi amena kuma fɛn min ka o ye jiri jiri caman bɛ an bɛ tɛmɛ o la an bɛ jɔn o la ka sɔrɔ nafaba de b'o la Amadu bisimila folikan di limanaw ma ni e bɔra yan an bɛ kuma di Musa ma a bɛ folikan lase limanaw ma an ka sɔrɔ ka don babu kɔnɔna na Jalo ni jalan ye ka sabu kɛ ne yɛrɛ Amadi nisɔnjalenba don su in na kosɛbɛ don tɛmɛna nin studio kelen nin kɔnɔ yan kosɛbɛ ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba Burama Bagayogo siga t'a la ani an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba kosɛbɛ Alhaji Professeur Mahamadu Sise kosɛbɛ u bɛ sigi ka kuma nin kɛnɛ kelen kan siga foyi t'a la n'an nana k'an bɛ fɔ an bɛ dakurunya fila fɔ su in na kosɛbɛ an bɛ sirakɔrɔ la sirakura tɛ o ye tiɲɛ ye bon an bɛ foli lase an lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma kosɛbɛ k'a daminɛ yan ma fɔ Welesebugu siga t'a la Sikaso kosɛbɛ Kucala u ka kalandenni kosɛbɛ an'u den olu de bɛ ka kuma su in na kosɛbɛ kuma la gasi tɛ ban siga t'a la an b'a ɲini u fɛ n'an donn'u gasi la u k'an to denmisɛnniya ye kosɛbɛ an bɛ kalanso la n bɛ fili ka bɔ kɔrɔfɔ la ayiwa an bɔra ne ka Amadu ka ɲɛbila babu lamɛn an bɛ kuma di ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Professeur Musa Sise ma ɲɛbila babu mun b'a bolo n'o ye folikanw ye ka lase jama ma yanni an ka don jiriw kɔnɔna ka ɲininkali kɛ u la jiri ninnu kan alhamdulillahi rabbil alamin Jalo an bɛ Ala fo k'Ala barikada vraiment su in na anw content na anw nisɔndiyara a ye danta nisɔndiya la n y'o de fɔ n ko k'a fɔ ko dɔnnibaa yɛrɛ dama o tɛ ɲɔgɔn kanu kosɛbɛ o tɛ ɲɔgɔn sarilabɔ kosɛbɛ dɔnni kɛbaliya don o ko dɔnnibaa hakika aw bɛ tugu ɲɔgɔn na ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔ aw yɛrɛ bɛɛ b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin a ye siga foyi t'o la n b'o fɔ n ka émission kɔnɔ n bɛ tila ka segin kan Mali yɛrɛ bɛɛ kɔnɔna na Professeur Mohamed Sise a yɛrɛ jɛɲɔgɔn bɛɛ la a ye karamɔgɔ kunda maa min ye cɛ kelen ka wari ɲuman segin a ma o kɛra n fa Alhaji Burama Bagayogo ye kosɛbɛ Burama Bagayogo t'a fɔ n ko micro n'a ma Professeur Mohamed Sise tɔgɔ fɔ a ma deli k'a kɛ a ye siga t'a la ni o denkɛ n'o y'an yɛrɛ dɔgɔkɛ ni o na anw yɛrɛ sigira kɛnɛ kan bi kosɛbɛ k'a fɛn fɔ lamɛnbaaw ye sɛbɛ de bɛ b'o kɔnɔ kɛ siga t'a la Burama Bagayogo nana kɛ jumɛn ye Mali kɔnɔ a kɛra jiri dɔnbaaba ye siga foyi t'o la ka kɛ gundo dɔnbaaba ye ka kɛ maaba ye dɔnni kɔnɔ Professeur Mohamed Sise fɛnɛ kɛra maaba ye dɔnni kɔnɔ ka kɛ maaba ye jiri kɔnɔ ka kɛ maaba ye gundo kɔnɔna na yala fɛn bɛ se ka b'o olu la ko bɛ kɛ nin ye wa ayi a bada les autres siga t'a la Jalo bi émission kosɛbɛ an t'a kɔrɔfɔ janya dɛ siga t'a la ɲininkali fɛn o fɛn ni lamɛnbaaw ma se ka gundo min sɔrɔ bi o tɛn'o sɔrɔ tugun dɛ siga t'a la hali n'u b'a sɔrɔ a bɛ kɛ jamana mɛ a bɛna sumaya dɛ n y'o de fɔ n ko bi su in na Kucalakaw bɛ k'an lamɛn Sikasokaw bɛ k'an lamɛn Welesebugu n'a lamini bɛn ni o ye u ye mara bɛɛ bɛɛ bɛ k'an lamɛn fo ka taa bila diɲɛ fantan naani bɛɛ internet sanfɛ bɛɛ bɛ k'an lamɛn sisan n b'a fɔ émission kɔni delila ka kɛ Mali kɔnɔ karamɔgɔ fɛ nka ni ɲɔgɔnna man ca siga t'a la ka émission kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan radio so 3 k'a ta région na k'a fara diɲɛ seleke 4 kan ko dɔnnibaa 2 ka jɛ ka kuma ka lamini ko kɔnɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an b'an faw ka sirakɔrɔ kan siga t'a la ni o ye an fa Burama Bagayogo ka taa se Professeur Mohamed Sise ma ninnu 2 de jɛra dɔnni kɔnɔ ka sigi tabali kelen kan n y'o de fɔ n ko dɔnnibaa n'i ye dɔnnibaa ye hasida la dɔrɔn wuli ka bɔ dɔnnibaa tɛ an fa Burama Bagayogo a ma kɛ haside wa an dɔgɔya Amadu fɛnɛ a bɛ sira min kan an b'a ɲini Ala fɛ ka ɲina kɛrɛfɛ Ala k'an bɛɛ k'an faw kɔ ye amin yarabi u ye sira o sira u ye jɔyɔrɔ min fa jamana kɔnɔ ka jɔyɔrɔ min fa faso ye ka jɔyɔrɔ min fa baso ye yarabi Ala k'an tɛmɛ o kan amin lamɛnbaaw a ye lamɛnni kɛ dɛ fɛn min ɲɔgɔn man ca o bɛ yen su in na siga t'a la Jalo kɔrɔfɔ t'i janya nɛgɛjuru sira an bɛn'o di mɔgɔ ma nka bi émission ni ɲininkaliw kɔfɛ an bɛna nɛgɛjuru sira kelen o bɛna di Kucalakaw ma ligne kelen bɛna di Sikasokaw ma kelen bɛna di Welesebugu ma kelen bɛna di diɲɛ seleke 4 bɛɛ ma kɔrɔfɔ y'u ka bila la alhamdulillah ni don ɲɔ man ca bi ka di bi ɲɔgɔnna man ca bamananw ko de ko Segu Professeur Musa Sise a barika Professeur Amadu Bagayogo a barika bamananw ko ten kalo kura ma jɔ dolo ɲɛ duman o bɛ falen o kɛrɛfɛ wa jigisɛmɛ yɔrɔ ɲuman o bɛ sanfɛ jiri tigɛ ja fa ye don kelen ye dɛ
jigiya o ye bada bada ye o de kosɔn bamananw b'a fɔ bamanankan na ko ala ka an kulufa ala kana an bafa ala ka aw mɛn an kɔrɔ ala ka kɛ aw ye aw kɛ anw ma jigi ye i n'a fɔ aw ye anw ma a ye ala ka aw kɛ anw ma bada bada jigiya ye professeur Musa Sise kɔrɔfɔ an tɛna janya n'o tɛ ni ko ne ka kuma su in na ne bɛ se ka miniti 30 kɛ cɛkɔrɔba ninnu ka ɲuman kɛlenw ɲɛfɔli la nka maa sigi kun o ka kɔrɔ ni yɛrɛ ye n bɛna n da don jiri dɔ la ne ka ɲininkali kɛ jiri in yɛrɛ nafa la ka da kan kabi jamukan in fɔra ne ye ko a bɛna labɛn a cunna n kan dɛ barisabu ne ni aw ma sigi n'a ma ɲɛ ko an bɛna kuma jiri kan su in na diɲɛ jiri fɔlɔ o ye gunjɛ ye ne bɛ kuma di aw ma sakɛ i ka dɔn k'a fɔ bamananw ko ten maa fa sela ka jiri min yɛlɛ hali ni ma se ka jɛrɛ t'i banba jiri ju la tɛmɛsennaw ni dɔw m'a fɔ k'a yɛlɛtɔ don dɔw n'a fɔ a jigitɔ de don n b'a dɔn professeur Musa Sise i fa taara ka gundo dɔ to Amadu i fa bɛ balo la bi gundow bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ gunjɛ jiri jumɛn de don a nafaw ye jumɛn ye a bɛ mun lase anw ma diɲɛlatigɛ in kɔnɔna na a bɛ se ka ɲɛni kɛ anw ye wa n'o gundow b'aw bolo a t'a lajɛ a ka tila aw ni anw cɛ alhamdulillah Amadu kosɛbɛ Jalo ko wa kuma ye gunjɛ kan awɔ ne kɔni ne tɛna bila Amadu ɲɛ su in na awɔ ne kɔni b'a fɛ sisan awɔ ka fɛn fɔ lamɛnbaaw ye gunjɛ kan Amadu fɛ ne yɛrɛ bɛna min kɛ k'a dafa an fa bɔra ka tulo b'an na an sanna ka don kɔnɔfɔ kɔnɔna na an bɛ yafa ɲini k'an bolo fila danko ni jamana dɔnnibaa bɛɛ ye Farabana Musafa an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka dɔnnibaa fɛn fɛn n'o bɛ wele Segu n'a mara kɔnɔ Jitumu n'a Lamini a jirimansaw Sikaso jirimansaw Kucala jirimansaw jirimasa fɛn fɛn tulo b'an na an b'an bolo fila danko bɛɛ ye k'a fɔ nin y'an dontɔ ye dɔnni kɛnɛ kɔnɔna na u ka émission u ka enregistré a dɔgɔna man ca dɛ Amadu kuma ɲɛ gunjɛ kan anw yɛrɛ bɛna min don a kɔnɔ n b'a dɔn an bɛ ɲɔgɔn dafa su in na dɛ siga t'a la inchallah professeur Musa ne yɛrɛ ye sira di ne ma ko ne ka kuma sira bɛ yen n bɛ kuma yanni n ka don kuma kɔnɔ n bɛ hakɛto ɲini an karamɔgɔ ani an faw fɛ u ka hakɛ to u ka kalanden min fɛ ka kuma Jalo ne gunjɛ ye yiri min ye diɲɛ yiri fɔlɔ don kosɛbɛ a nafa tɛ se ka fɔ ka ban i bɛ se k'i da to a la dɔɔnin dɔrɔn k'i seko ni fɔ a la kosɛbɛ nka an bɛ diɲɛ bi tile min na kosɛbɛ Jalo ni siri b'i la bi ko caman bɛ a ma ɲɛnabɔ dɛ hali dutigi n'i sirilen don bi ni garisɛgɛ siri b'i la kosɛbɛ hali tɛ se k'i walawala i ka du kɔnɔ ka sabu kɛ siri ye siga t'a la bon o kosɔn an b'an da to gunjɛ bɛ se ka siri tigɛ ka bɔ buni hadamaden na cogoya min na an b'an da don la ka an balimaw lafiya n'a ye su in na siga t'a la Jalo i bɛ gunjɛ ladɔn ɲini ka suruku tɔnbɔlɔ ɲini kosɛbɛ ka ni fila susu ni ɲɔgɔn ye gunjɛ ladɔn ani suruku tɔnbɔlɔ ladɔn ani suruku tɔnbɔlɔ ladɔn Jalo i bɛ nin fila ɲini ka ni susu ni ɲɔgɔn ye k'a kɛ tile kelen ja ye Jalo ka fatɔ faralafini ɲini k'a k'a la i bɛ to k'a wusu Jalo i mana kɛ fɛn sugu sugu ye i mana kɛ feerekɛla ye i mana kɛ ouvrier i mana kɛ jɛnatigɛ baara sugu sugu la n'i bɛ nin fɛn nin utiliser e kɔni garisɛgɛ kɔni e n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na k'o ta k'o di jama ma falaki la Jalo Jalo an bɛna Amadu ɲininka Amadu e bɛ don fɔ mɔgɔ ye a bɔ don a bɔ don o ye tiɲɛ ye Musa kosɛbɛ nin na don fila de préciselen don a la kosɛbɛ n'i ma ntɛnɛn sɔrɔ i bɛ alamisa sɔrɔ ntɛnɛn walima alamisa walikelen alamisa n bɛna min fara o kan a jiri fila bɛɛ lajɛlen bɔ nin don fila in na wa walima ayiwa jiri kelen kelen bɛɛ lajɛlen n'a bɔdon de don bon nin yiri fila in n'i ye nin don fila fɛn fɛn kelen kelenna sɔrɔ a kɛra tɛnɛn ye o a kɛra alamisa ye o i bɛ nin bɔ k'a sabu kɛ an balimaw fɛnɛ u bɛ yiri feere la sugu la bi an bɛ nin fɔ ka da mun kan an b'a fɔ ko mɔgɔ kana an k'a k'a ye i k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye i ka so
bon hakili la a yiribola caman ba be bibi na minnu b'a kɛ a ɲuman na kosɛbɛ o kɛ man di ka taa yiri bɔ don wɛrɛ la kosɛbɛ ni tɛnɛ ni alamisa tɛ tɛnɛ ni alamisa kosɛbɛ bon yiri dun k'i nafa nin don fila don kosɛbɛ bon kosɔn a fɔla ka da nin yɔrɔ kan siga t'a la n'ala sɔnna ma n'i taara nin ɲini ta nin k'a kɛ nin kɛcogo la i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na kosɛbɛ garisɛgɛ kɔni e ni garisɛgɛ tɛ fara ɲɔgɔn na siga t'a la Jalo professeur ka an dɔgɔkɛ Amadu k'a ka kuma sɔn ji la siga t'a la ale gunjɛ ladɔn kelen filɛ ni maa o maa y'a ni zaban ladɔn sɔrɔ kosɛbɛ kilisi t'a la dɛ yɔrɔ zaban fɛnɛ ti wuli n'a ma wuli yiri la siga t'a la i bɛ nin fila ɲini i bɛ to k'a don filenkura kɔnɔ dugu tilama fɛ walima tɛnɛsu ni jumasu i ko n'a ye tɛ tɛmɛ o kan gungɛ ladɔn ani zaban ladɔn ani zaban ladɔn ɔhɔ nin fɛnɛ bɛ bɔ tɛnɛ ni lamisa tɛnɛ ni lamisa sɔgɔma joona fɛ k'a don filen kura ɔ ni kɔnɔ maa o maa bɛ ko n'a ye ala bɛ dayɛlɛ bila diɲɛ dayɛlɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ ala bɛ dayɛlɛ nati ma a don cogo ka Amadu ka kuma sɔn ji la a bɛ don daga la wa i b'a don filen kɔnɔ i bɛ a mugu de bɔ i b'a don susu filen kɔnɔ ka to k'i ko n'a ye tɛ tɛmɛ o kan dugula fɛ dugutila fɛ tɛ tɛmɛ o kan Amadu hali bi kuma ye gunjɛ kan parce que su in na Amadu n bɛ fɛ ka min kɛ n b'a fɛ an ka fɛn de fɔ mɔgɔ ye gunjɛ yɛrɛ dɔrɔn e ni ne bɛ se k'a daminɛ bi fɔ sɔgɔma an bɛ gunjɛ kan siga foyi t'o la n b'a fɛ hali bi Amadu gunjɛ kosɛbɛ ka dayɛlɛ kɛ mɔgɔninfin yɛrɛ jagokɛla min bolo b'a da kɔrɔ sisan a yɛrɛ ka dayɛlɛ sɔrɔ tarafata in Amadu an ka don o kɔnɔna na kosɛbɛ Musa n y'a fɔ cogoya min na a tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan kosɛbɛ nka n'an taara sira dɔ fɛ an b'an yɛlɛma kosɛbɛ gunjɛ kɔni a garisɛgɛ fura telima de dilen filɛ hadamaden ma ni k'u lafiya nin ye tiɲɛ nin ye tiɲɛ nka walahi e b'i ka baarayɔrɔ la juguya b'i kan kosɛbɛ i b'i ka sigida la juguya b'i kan kosɛbɛ kana dɔ wɛrɛ kɛ dɛ i bɛ gunjɛ ɲini ka tila ka taa zɛrɛn ni jɛ jatigi faga ɲini zɛrɛn ni jɛ jatigi faga n bɛ segin a kan tuguni nin yiri ni fɛn fɛn kelen kelen na n'i b'a bɔ i b'a bɔ tɛnɛ wali kelen alamisa i b'a bɔ sɔgɔmada joona fɛ zɛrɛn ni jɛ ani gunjɛ nin n'i ye ninnu susu ni ɲɔgɔn ye kosɛbɛ mɔgɔ caman ba bɛ yen karamɔgɔ Musa b'a kalama yiri la koli yiri ka yiri kɛ koliji la ani ka yiri kɛ daji walima ka yiri da filen kɔnɔ a bɛ mɔgɔ nafa ka sago ka a ji kɛ i koliji la k'i kunna ye i bɛ nin yiri ladɔn fila ninnu ɲini k'a susu k'a baro ni ɲɔgɔn ye a ka kɛ tile kelenja ye ka sɔrɔ k'a da filen kɔnɔ filen kura kɔnɔ i bɛ to k'a mun i bɛ to k'a mun i jugu bɛ k'i ɲi ye donc ni y'a faamu kosɛbɛ gungɛ ladɔn ani zɛrɛni jɛ jatifa jiri o ladɔn kosɛbɛ k'o bɔ ntɛnɛ walima alamusa ni k'a susu kosɛbɛ k'a kɛ tile kelenja ye kosɛbɛ k'a a don filenkura kɔnɔ ka ji k'a kan ka ji d'a kan a ka se ka su kelen si a ka su kelen si a bɛ ɲigin ka ɲɛ o la a bɛ ɲigin ka ɲɛ i bɛ to ka nin mun waati bɛɛ k'a mun i yɛrɛ la k'a mun i yɛrɛ la waati bɛɛ ni mɔgɔ don ni juguya la i dalen b'a ye kibaruya la sufɛ i nana mun Jalo ne mɛn hali bi Amadu n b'a ka kuma n b'a sɔn jila n y'o de fɔ n ko dɔnni kuma kelen pe don i b'a dɔn walima i t'a dɔn bilahi Amadu bɛ ka kelen kelen fɔ gunjɛ kan nin anw b'a fɔ an bɛ da yɔrɔ la nka an fa Burama Bagayogo tulo b'a la ale b'a dɔn ale b'a dɔn fɛnɛ ka tɛmɛ anw kan siga foyi t'o la ale gunjɛ kelen filɛ yɔrɔ nasara dɔ bɛ gunjɛ la n'i y'a baara sisan Amadu i b'i dalen to ko min bɛna e machine b'a ye mɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ ko nin ye miracle de ye a bɛ kɛ ni gunjɛ ladɔn ye n'i ye gunjɛ ladɔn n'i y'a bɔ tarata donya fɛ bilahi na suma kilisi wɛrɛ t'a la dɛ n'i y'a ladɔn ju saba musoman ka ladɔn ju saba ladɔn musoman bɔ ka bɛn ni tɛnɛ donya ye walima lamisa donya i bɛna don filen kura kɔnɔ ka cɔngɔ n'i y'a cɔngɔ i bɛ sɔrɔ k'a ni ɲaga in bɛɛ to ji kɔnɔ a to a fɛnɛ kɛ su kelen si n'a sira dugu tilama fɛ mɔgɔ dalen kɔfɛ wuli i ka yɛlɛ sanfɛ i k'i ko n'a ye i ka ɲaga in to a duguma i ko n'a ye i b'i ko su in na k'a ɲaga dɔ to a duguma o dugusɛjɛ i b'i ko fo tile 7 n'o dafara a 7 i b'a bɛɛ ko ka ɲaga to i bɛ ɲaga in lajɛ ka barakati k'a la i ka to k'a wusu su fɛ i datɔ i b'i yɛrɛ i bɛna min ye kabako ni e yɛrɛ kɔni b'a fɛ ka mɔgɔ kɔni ka lisikara k'a kɔrɔ walima ni ɲɛ jɔra mɔgɔ de k'a dɔn o kɔni gundo dɔ b'o la parce que bisimila ramana fɛ siɲɛ kelen papier fɛgɛfɛgɛ kan a mimu nani i bɛ akibaru nasi b'o dɔ kɔnɔ o baara cogo bɛ yen n'i y'o labɛn k'o labɛn a labɛn cogo la
k'o don i kunkɔrɔ a cogo la a y'a ma dɔn ko o ye miracle de ye o so an bɛ ka fɛn fɛn fɔ kunjɛ kan nin bilahi alisilamɛw k'a kɛ Amadu an ti ba nin baraji la an bɛ baara min na Ala kama baara don dɔnnibaa dɔ sigilen bɛ sisan bilahi a b'a dɔn a t'a fɔ nka an bɛ ka min kɛ nin walahi Ala kama baara don siga foyi t'a la an b'a ɲini Ala fɛ ka ɲinɛ kɛrɛfɛ maa o maa b'a kelen o kelen kɛ Ala k'a kɛ nɛɛma ye ka ɲɛsin an ka saya furuw ma ka kɛ nɛɛma ye ka ɲɛsin anw yɛrɛ n'an denw yarabi Ala ka siya nin kɛnɛ Ala k'a d'an ma o ye kunjɛ ye hali bi Jalo i bɛ ɲininkali i b'a kan na i n'a fɔ waati jatelen don dɔ fɔlɔ kunjɛ kan n'an ko an bɛ kuma kan aw yɛrɛ ka fɔlɔ ko an bɛ su in bɛɛ lajɛlen ba a fɔli la siga t'o la barisabu kunjɛ yɛrɛ nafa tɛ fɔ ka ban a bɛ baara ba yirigaw de kɛ a si ni si tɛ kelen ye ɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ da donna a nafamayɔrɔ la bibi na bɛɛ bɛ ka i kun minɛ ka kule ko yɔrɔ gɛlɛyalen don n gɛrɛsɛgɛ sirilen don walima a bɔ n b'a fɛ ko dɔ kɛ mɛ ka n siri an farafinw ka juguya ka bon surtout n'u y'a mɛn ko dɔ bɛ nin fɛ an bɛ wuli o tigi kama ɔ an bɛna kuma yiri filanan min kan n ye min sɛbɛn o ye ɲama ye ɲama ye jiri jumɛn ye a bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye a kan a nafa ɲama bɛ se ka mun de ɲɛ adamaden ye a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na fo k'a wasa ayiwa an b'a lajɛ an ka gundo fila fila di o kan i n'a fɔ jiri tɔw ka ca ɔ ni ka sɔrɔ barisa maaw kan ka weleli kɛ hali bi an bɛ kucalakaw fo ka sikasokaw fo ka welesebugukaw fo ka faransikaw amerikaw Europe mumɛ bɛɛ lajɛlen Afrique Gabon Guinée équatoriale Afrique du Sud Mozambique ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka an lamɛn nin waati in na Saudiya la an bɛ ka lamɛn ani Asie donc kɔrɔfɔ bɛ aw bolo Jalo kɔrɔfɔ ɲɛna an sigi bɛ yan su in na ka an buna hadamaden ɲɔgɔn k'u lafiya kosɛbɛ k'u bilasira ka taa sɔrɔ a ma kɛ tɔɔrɔya ye kosɛbɛ a ma kɛ ni degun ye kosɛbɛ i kumala kunjɛ min kan nin ɲama min kan nin ɲama yiri belebeleba yiri min nafa ka bon an bɛ waati min na i ko bi hadamadenya la kosɛbɛ Jalo hali den denmisɛnnin san 20 kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ bi furudimi kɛlen don k'a sɛgɛn siga foyi t'a la an ka cɛkɔrɔbaw bɛ yen kosɛbɛ musokɔrɔbaw bɛ yen kosɛbɛ u diya dumuni bɛ yen u tɛ se k'a kɛ yɛrɛ siga t'a la ala ni furudimi y'a sababu ye o ye tiɲɛ nka ni professeur Musa Sise an bɛ o teliman di buna hadamadenw ma sisan k'u lafiya tu t'a la ta t'a la u k'a k'u ka so u k'a k'u ka so u kana se an ma yan o ye ɲama ye o ye ɲama ye i ti dɔwɛrɛ kɛ dɛ i bɛ ɲama den ɲini jabɛtitɔ ka ca o kosɔn n'a ka di i bɛ sukaro k'a la n'a ka di i yɛrɛ tɛ sukaro k'a la kosɛbɛ i b'a susu kosɛbɛ k'a susu fo ka bunte ka sɔrɔ ka sukaro dɔɔni fɛnɛ susu ka k'a la yaasa a dundala ka jɛ da Jalo n'i ye nin kɛ sɔgɔmada fɛ kosɛbɛ n'a fɔra ko furudimitɔ i tɛ se ka furudimi i tɛ se ka foronto dun i tɛ se ka tigɛdɛgɛ dun sɔgɔmada fɛ nin susu ta i ka ni sukaro susu ni ɲɔgɔn ye sɔgɔmada fɛ i k'a mugan midi i sigi dumuni kɔfɔlen ninnu na i k'a dun a tɛ foyi k'i la Amadu nin ye tiɲɛ ye ɔ yanni an ka taa yɔrɔ jan kosɛbɛ ɔ i y'a fɔ ko ɲama awɔ o ka ɲama den bɔ kosɛbɛ ne k'a susu ni sukaro ye awɔ ɔ furudimibaatɔ kosɛbɛ o ye tarafatani ye tarafatani nka bɔdon bɛ jiri in na wa bɔdon tɛ nin na bɔ waati tɛ nin na i y'a bɔ waati o waati i kɔni k'i jija dɔrɔn a ka se ka kɛ den ni jala ye o ye ɲama ye ɲama kɔni ɲama bɛ nin kɛ kana siga yɛrɛ ɲama b'a kɛ maliyɛnw a ka furudimiw banna ɲama bɛ nin kɛ kucalakaw furudimi banna welesebugukaw furudimi bannen filɛ nin ye sikasokaw furudimi bannen filɛ nin ye bamakokaw amerikikaw ɔ amerikaw ta yɛrɛ ni kɔni u b'a fɔ mɔgɔ k'a bɔ yan dɔrɔn k'a ana c'u ma k'a c'u ma ana c'u ma ni aha walahi Amadu ye kuma min fɔ ne ni kɔrɔnɛ tɛ tiɲɛ don siga t'a la parce que dɔnni ye kuma dɔnniw tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ aha ala ma hinɛ an ka cɛkɔrɔba professeur Mohamed Sy kosɛbɛ a kuma na ɲɛma ka nin cogo la kelen maa jɛ siga t'a la donc n'a y'a fɔ ko ɲama bɛ furudimi furakɛ ne b'a fɔ hali n'a Amadu ko heure duuru ne b'a fɔ ko walahi heure duuru ka jan parce que ne y'a dɔn ɲama a bɛ furudimi traitement kɛ cogo min na siga t'a la n bɛna den Amadu ye den min ta n bɛ den kelen in fana ta ye Jalo ɲama den commerçant ni tulo b'an na ɲama denjala minnu binnen don a kɔrɔ denjala minnu binnen don a kɔrɔ a denjala dɛ e k'a furuki ba in n'i y'a susu
barakati ani parfum dɔ bɛ ko bintu sudan bintu sudan ni ani barakati ɲagami k'a donnen don tasuma ni ka commerçant kɔrɔ ni butigitigi fɛn fɛn kɛ i bɛ jaabi d'a ma sini kɛnɛ a ta kana t'a la yɛlɛma cogo foyi t'a la su in na ye kabako ye kabako su a y'a Amadu Jalo bɛ ka min ɲini su in na jiri kɔnɔ a b'a sɔrɔ ɲamaden mun bɛ suru duguma a den min binnen don a kɔrɔ o jala k'o ta ne ka taa furu yɛrɛ Amadu ko a den bɛ furudimi furakɛ dɛ wa ne y'a den kelen ta k'o kɛ garijɛgɛ nasara ye ka ni barakante ani parfum bintu suda i b'o de funfun a la k'a furuki a dɔnnen don tasuma na ba ni barakati butigi kɔnɔ yen ayi n'i y'a don i ka jama ɲini wɛrɛ i yɛrɛ bɛna ɲɛfɔ an ye ayiwa commerçant ni mɔgɔ y'a kɛ Amadu k'a kɛ sini kɛnɛ i b'an wele i b'a Amadu wele ko Amadu a ye yiri min fɔ n y'a kɛ a kɛra tan siga foyi tɛ nin na ayi a ma nɔgɔ Amadu hali bi Jalo ɲama a kɛlen k'i da don la siga t'a la n da don ɲama mɔgɔɲa yɔrɔ kan tuguni siga t'a la mɔgɔ caman bɛ kuma siri kan siri bɛ garisɛgɛ jɛnsɛn fɛnɛ bɛ yen siga t'a la garisɛgɛ jɛnsɛn i b'o dɔn wa mɔgɔ min mana dɛrɛmɛ 1 sɔrɔ a mako bɛ dɛrɛmɛ 2 la bon ni mɔgɔ min ye 100 sɔrɔ n'a m'o 100 dun k'o ban a tɛ 100 wɛrɛ sɔrɔ siga t'a la su in na olu tigi lafiya la u k'u kulo jɛngɛlɛ jɔ dɔrɔn k'an lamɛn professeur Musa Sise Amadi Bagayogo an sigilen bɛ dɔɔni bulon kɔnɔ bi siga t'a la ka dɔɔni fɔ buni adamadenw bɛ se ka lafiya cogoya min na ɲamaden ɲama gili i bɛ taa a dili sɔgɔmada joona fɛ alamisa sɔgɔmada joona fɛ i bɛ wuli i bɛ taa gili bɔ ka na furunki k'a kɛ tile-tile-ja ye n'i y'a kɛ tile-tile-ja ye i tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɛ i komi a ma se i ka taa fɔ i bɛ taa kami san i b'i jija i bɛ taa se sugu la parce que Bamakɔ yan o bɛɛ lafiyala an bolo siga t'a la mɔgɔw ka bagan u b'a faga mɔgɔw ye fu la u b'a faga mɔgɔw ye i bɛ se ka taa i b'a a ɲɔbara sɔrɔ a bɛ ɲɔ kɛ min kɔnɔ i b'a sɔrɔ i b'i jija ala kɔnɔna ɲuman ye i ka se ka taa kami san sugu la ka taa faga k'a ɲɔbara bɔ k'o fɛnɛ furungi k'a da tile la ka ɲama nin fɛnɛ da tile la a gili da tile la k'a bɛɛ kɛ tile-kelenja ye k'a ɲagami wari kɔni tɛ wa a tɛ fɔ ko ni nin ma ban ko dɔwɛrɛ bɛ taa sɔrɔ yen dɛ u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen de nin ye tiɲɛ ye e ma ye ale bɛ ɲɔ don cogo min na wa siga t'a la a bɛ ɲɔ don bɔrɔnin kɔnɔ cogo min o de jama ma falaki la Amadu i ye ɲama in diri fɔ ko k'a bɔ sɔgɔmada joona fɛ nka aw dɔnnibaaw ko de don an k'a fɔ ka periperi latigɛ barisabu jiri ye kɛrɛ 4 de ye kɔrɔn bɛ yen kilebi bɛ yen bani bɛ yen baba bɛ yen ɔ niri min bɛna bɔ a bɛ bɔ a kɔrɔn fanfɛla fɛ wa walima fan jumɛn fɛ Jalo o diyala n ye kosɛbɛ parce que ɲininkalinkɛlaw de fana bɛ an kumalaw bilasira waati dɔw la siga t'a la yiribɔ yɛrɛ la gɛlɛman yɛrɛ min ye yɛrɛ o ye i ja jɔlen yiri gili kan kosɛbɛ n'o tɛ n'i ja ma jɔ a kan i y'a bɔ kɔrɔ i y'a bɔ kilebi i y'a bɔ bani a bɛɛ ka ɲi kosɛbɛ o di jama ma falaki la n y'a fɔ mais a kan ka utiliser cogoya min na an da ma se o yɔrɔnin ma i bɛ nin fila in n'i y'a foronge k'a kɛ ɲɔgɔn kan i bɛ to ka tigɛ wusu n'a ye sɔgɔma ani su nafolo ɲinina n'i y'i ka nafolo sɔrɔta dɔ tile kɔnɔ dɔrɔn i bɛ se k'a fɔ k'i tɛ jate nafolo ɲininaw fɛ i yɛrɛ bɛ nafolo dɔ sɔrɔ waati dɔ la f'i yɛrɛ b'a fɔ nin bɔra min ne hakili tun tɛ nin na ne yɛrɛ tun hakili tɛ o de ye nafolo ɲinina ye o de ye nafolo ɲinina ye nin tɛ Jalo i bɛ nin jaabi sɔrɔ a ye min fɔ nin ye yɛlɛma cogo tɛ na parce que kami yɛrɛ ale bɛ bɔrɔnin min b'a a bɛ ɲɔ kɛ mun kɔnɔ e y'o vidéo in wɔrɔ jumɛn aw bɛ vidéo ka taa min o ni ɲama dili tatɔ k'o foroki ɲɔgɔn na k'o kɛ tile-kelenja ye ka to k'o garijɛgɛ tɛna mun na n'amadu y'o bila n bɛ ɲama n b'a fu ta siga t'a la a fu ɲama fu siri bɛ mɔgɔ mɔgɔ la Bamakɔ kɔnɔ siri bɛ mɔgɔ mɔgɔ la e ka ɲama fu bɔ bɔ yen i kana n'a fu ye a kɛ siri i k'a siri ni nana dɔn a tigɛ a fu 9 i k'a don daga kura kɔnɔ ka gomi mugu k'a kan i b'a tobi dugutila fɛ i kɔnɛ ba siri bɛ jigin ka bɔ yen o mana an b'o fu bɔ don jumɛn n'i y'a bɔ diɲɛ don o don ale kɔni n'i y'ale bɔ o ye siri tigɛla nin waati b'a la wa waati t'o la n'i y'a bɔ sɔgɔma ka ɲi i bɔ kɔnɔ sɔgɔma ka ɲi siga t'a la n bɛna min d'a kan Amadu ka kuma sɔnji la
ɲɛma kelen musokɔrɔba fɛn fɛn n'i b'a fɔ ko fasadimi senkuruba bi dimi kɔ bɛ dimi a bɛɛ ta Amadu b'o gundo dɔn kosɛbɛ ni musokɔrɔba fɛn fɛn tora k'i koni ni e kɔni hali ni tɛ se ka farida siri i bɛ so ka jɔgo 100 kɛ su kelen kɔnɔ ayi senkuru tɛ dimi ɲɛma kelen a fu mɔgɔ o mɔgɔ bɛ to koli la n'ale ye a ye kolotugunda dimi o i to mɛn a banna mala hali bi tɛmɛ ni yiri ye radio barakɛlaw laban n'a kɛ mori o ni bina professeur o tɛ nin dɔw sɔrɔ koyi ayiwa i ka dɔn nin ye si binnen a o tɛ nin dɔw sɔrɔ dɛ barisabu nin ye min ye nin ye anw fana ka retraite labɛntɔ ye siga t'o la an tɛ pension ta o nka nin ye anw ka retraite yɛrɛ de labɛntɔ ye ni minnu tɛ se k'a kɛ an tɛna kɛ olu ye wa nin ye jigiya dɔ ye professeur Musa Sise professeur Amadu Bagayogo n'an bɔra ɲama na an tɛ taa sunsunfin na wa sunsunfin n y'a mɛn dɛ nka n bɛ fɛ aw ka perefu de y'i diya barisa a fɔra ko jiri barikamanen don donc n bɛ fɛ aw ka perefu di ne ma a kan ka d'a kan barisabu a bɛ min na su in na nin ye a ye min daminɛ a ma bali n na i fa Ala ma hinɛ la professeur El Hadji Mohamed Sise ani an ka cɛkɔrɔba min filɛ nin ye n'o ye Burama Bagayogo El Hadji Burama Bagayogo u y'u ka ɲɛnamaya kɛ fo ka se bi ma hali sini dɔnni de bɛ ka forobaya cogo min na maayaw bɛ se ka dilan aw filɛ nin ye o sira kelen kan yarabi Ala ka aw mi an kɔrɔ an k'an da don sunsunfin Amadu a diyara n ye Jalo sunsunifin fana i bɛ ka yiri fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ yiri dabaganaba de ye mun nafa ka bon adamadenya yɛrɛ taabolo la an balima dɔw bɛ yen bi bi in na kosɛbɛ hakili wasi b'u la a bɛ panpan sɔgɔmada fɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ wulada fɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ tɛ i b'a fɔ jinɛ don dusuma ka go dɔw yɛrɛ ko ka hakili tiɲɛna Jalo ni nin y'i sɔrɔ kana dɔwɛrɛ kɛ dɛ n'a y'i ka mɔgɔ sɔrɔ kana dɔwɛrɛ kɛ dɛ sɔli ta i k'a da i kan na i ka don kungo kɔnɔ na daba a b'a fɔ daba ko sɔli kɛ min bɛ dingɛ sen a ta i k'a da i kan na e ma togoda kɛ wa n y'a faamu i b'a da i kan na k'a da i kan na i numankuru kan wa ayi numankuru kan to o si t'a la barisa n'an m'aw ɲininka fɛn ninnu na a ma nɔgɔ dɛ awɔ nin bila yɔrɔ tɛ nin na bila yɔrɔ t'a la i m'a bila fan o fan fɛ i m'a bila fan o fan k'i kunda sunsunifin kan n'i taara i b'a gili bɔ ka bɔgɔdaga kura san kosɛbɛ k'a don bɔgɔdaga kɔnɔ k'a sɛbɛ tobi fura fɛnɛ laja de f'i k'a tobi kosɛbɛ mais ka fura balabala tentɔ k'a jigin hakili b'a la k'a ka kɛ cogo min na a tɛ kɛ ten dɛ sɔgɔmada fɛ k'a di i ka hakili tiɲɛni nin ma wulada fɛ k'a d'a ma i bɛ to k'a kun n'a ye tile 40 bɛ dafa yɔrɔ o yɔrɔ o y'a sɔrɔ n'ale n'a sɔrɔ ko a ye fini bila a bɛ fini don sunsunfin b'o kɛ sunsunifin lili b'o kɛ sunsunfin kelen a niri tubabu ko racine k'o di jama ma falaki la Jalo ne gundo kɔni sɔrɔ nin ye ne ka retraite ko nɔgɔyalen o Jalo Amadu y'a dili fɔ cogo min na dili kelen n'i y'a bɔ nin cogo la ka ale dili kelen kan'a tobi o la dɛ e k'o don bidon kɔnɔ maa min bɛ yen ko sinsan ninakili degun bana b'a la min ninakili bɛ fereke dɔw ta b'a la fo pikiri de ka k'u la niri kelen y'a dili don bidon kɔnɔ sinsan kelen ka ji k'a kan ji kura k'a kan a d'a ma a ka to k'a kun ko n'a ye ka dɔ min ka dɔ josa disi la a bɛ tile 14 dafa yɔrɔ la a bɛ ban sinsan kelen a banna o Bamakɔkaw n ko sunsunfin ye kabako jiri de Bamakɔkaw Kucalakaw an b'aw fɔ hali bilen faso kanu na minnu bɛ k'an lamɛn Mufo la minnu bɛ k'an lamɛn Welesebugu Ciwara la an ka foliba ye hali bilen i ka dɔn k'a fɔ a ye aw tulo ɲɛgɛnɛ jɔ hali bilen dɛ barisa su in na kɔni aw tulo na don kumaw na kuma mun n'aw ma deli k'a ɲɔgɔn mɛn i n'a fɔ Amadu y'a fɔ cogo min na ne tɛ sira kura ye ni sira kɔrɔ de ye cɛkɔrɔba fila ninnu y'u tigɛ kɛ ka ɲɔgɔn minɛ dɛ u ma ɲɔgɔn bila dɛ an bɛ dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba fana ye Sufi Adama Ala ka a dayɔrɔ lamɛn barisa Burama Bagayogo kɛ o kɛ ka professeur tɔgɔ fɔ a b'a fɔ Sufi an saba a yɛrɛ an saba waati bɛɛ an saba a b'a fɔ tan ninnu ka jɛ kun tɛ ayiwa don dɔ maaniya jɛ ye dɛ kosɛbɛ saya de y'u kɔ don ɲɔgɔn na nka hali bilen ɲɛnɛfin bɔra o la k'a sabu kɛ
Musa be wa waati bɛɛ ne yɛrɛ b'o seereya buranbaga fɔ Musa Amadu a ye ɲɔgɔn minɛ dɛ a ye ɲɔgɔn minɛ dɛ a y'aw hakili to ɲɔgɔn na yarabi a ka jɛ Ala ka barika don a la barisa na aw bɛnna anw bɛ lafiya dɔnnibaw ne de ɲininaw a ka bɛn k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka dɔnniw falen dɔ bɛ dɔ t'o dɔn gundo tɛ ka tila nin ya an tɛ fila fɔ sunsunfin kan an bɛ segin tuguni ka na o sunsunfin kelenw na Jalo mɔgɔ dɔw bɛ yen bi na kosɛbɛ a ka dɔgɔn Bamakɔ yan fan fɛ u mana den sɔrɔ dɔrɔn den bɛ taa u mana den min sɔrɔ dɔrɔn den bɛ taa den tɛ basi bolo u mana den min sɔrɔ dɔrɔn kelen fila dɔrɔn a fatula balimamuso y'i tulo majɔ a den suguyaw tɔgɔ Bɔkun dɔw tɔgɔ Sunugu dɔw tɔgɔ Ɲamanton siga t'a la ka sunsunfin to yen i den tɔgɔ tɛ da ninnu na Amadu i tɛ dɔwɛrɛ kɛ Jalo i bɛ taa don an ka kaburudon kelen kɔnɔ laban so kaburudon ka taa kaburudon kɔnɔ yiri 3 ɲini ka na sunsunfin k'a kuru 4 n'a ye k'i den kɔ a la su 7 o den o tɔgɔ tɛ da Bɔkun o tɔgɔ tɛ da Sunugu o tɛ da Ɲamanton o den i b'o don lakɔli la a bɛ sɔrɔsiya kɛ segi kuma in kan segi a kan Jalo kaburudon kɔrɔ i bɛ taa don kaburudon yirima bɔ yiri la o kɔrɔla a kɔnɔ la i ka sigi jija dɔrɔn ka furakuru 3 tigɛ in na jiri sufa 3 walima jiri suguya 3 dɔrɔn k'a bulu tigɛ ka bɔ kaburudon kɔnɔ ka na n'a ye ka na sunsunfin kɛ a 4 n'a ye k'a don bɔgɔdaga kura kɔnɔ k'a sɛbɛ tobi ka den ko n'a ye su 7 sunsunfin ayiwa a bulu wa a fara wa a niri a bulu sunsunfin bulu kosɛbɛ k'a ko n'a ye su 7 o den ko to bi bolo a ka masaya kɔ balimamuso an mun bɛ suba dibi la soju la kasi la an mun bɛ tile mun bɛ kɛ kasi la sojuw la nin ye dayɛlɛlen aw ye professeur Musa Sise Jalo Amadu a barika aw ye Amadu ye min fɔ nin ye ka nin fɛnɛ sɔnji la san'an ka nɛgɛjuru sira di mɔgɔw ma waati kɔnɔna na kosɛbɛ sunsunfin professeur mɔgɔ tulo b'an na k'i bɛ baara kɛ jamana ye jamana baara kɛ i ye commerçant de ye baaraw baarakɛba ye baara in tɛ ka taa ɲɛ n'i ye padaya 5 kɛ i bɛ padaya 10 kɛ kɔfɛ a kɛ Ala kama kɛra kama tɛnɛ sɔgɔma joona fɛ tɛ i walaka pewu i walaka pewu i k'i ka laɲini kɛ ka sunsunfin kɔrɔ ni tile bi a seleke 4 a fara dɔɔni bɔ i k'a sɔrɔ k'a bulu dɔ tigɛ n'a don daga kura kɔnɔ i k'a tobi i b'i ko ne tile 7 a tɛ ko ɲɛgɛn na dɛ tile 7 bɛ dafa yɔrɔ min na n'i ye padaya 1000 kɛ n'o ye segin kɔ t'i ye i tɛ segin kɔfɛ a ka fɔ k'i bɛ retour ta wariko la ɲɛta ye ko o ye ɲɛta kɔni o ye bulon dayɛlɛlen ale bɛ ten an bɛn'o fɔ sunsunfin kan lamɛnbaaw fana tulo b'an na Jalo an b'a lajɛ hali n'an sera ka mɔgɔ 5 ta Kucala ka mɔgɔ 5 ta Sikaso ka mɔgɔ 5 ta Welesebugu la Bamakɔ fana an bɛ mɔgɔ 5 fana ta yan an bɛna ligne 3 i bɛna ligne 3 di mɔgɔw ma ni Ala sɔnna ma u bɛ se ka don ligne nin kelen-kelenna bɛɛ fɛ inchallah waati dama an kɔni bɛna mun da tulo kan ni Ala sɔnna ma professeur Musa Sise ka fara Amadu kan ni ale Elhaji Bura Bagayogo woloden don a ka golokasigi don bibi na ale de bɛ facɛ kɛrɛfɛ ale de b'an ka cɛkɔrɔba kɛrɛfɛ an ni Ala sɔnna ma an bɛna heure 2 émission kɛ yan Bamakɔ nin ye ko daminɛ ni nin dɛ parce que n ye dɔ fɔ n ko jahili bɛ wuli est-ce que a bɛ tan est-ce que nin ko olu b'u yɛrɛ sɛgɛrɛ o yɔrɔ professeur bɛ fatu waati min na mɔgɔ b'a fɔ est-ce que professeur yɛrɛ ka ko nin t'a ko bulonda ninnu tɛ tugu a bulonda tɛ tugu wa an b'a ɲini Ala fɛ hali an denw ya Rabbi Ala kana bulonda ninnu tugu fɛnɛ ni Ala sɔnna ma Amadu a ye kɔnɔjɛlenya min kɛ su in na an b'a ɲini Ala fɛ n'an yɛrɛ ye mun fara kan Jalo Ala ni yɛrɛ ka cɛsiri ni ne kɛra dɛ an bɛna nɛgɛjuru sira di mɔgɔw ma ka fara radio dɔn wɛrɛ nɛgɛjuru sira kan minnu bɛ ka lamɛn bɛɛ bɛ se ka don inchallah an y'o de fɔ an ko Ala ko ni maa ko tɛ kelen ye a bɛ ka baara min kɛ Ala kama ne yɛrɛ dabali banna professeur e ni ne an bɛ jɛ la a bɛ waati bɔ nka n ye kumaw mɛn bi kuma mun depuis Ala ye n da ma deli k'a mɛn n ye jiriw nafa dɔ bɛ yen jiri mun nafa kabi Ala ye n da fo ka se bi ma n b'a mɛn vraiment nin diyara n ye kosɛbɛ nɛgɛjuru sira limanaw bɛ se ka an lasɔrɔ a la 66 90 43 45 walima 65 00 02 02 walima i b'an wele fixe sira fɛ n'o de ye 20 73 71
94 mugan biwolonwula ni saba biwolonwula ani kelen bikɔnɔntɔn ani naani n bɛ segin dɔ ninnu kan tɛgɛrɛni 66 bikɔnɔntɔn 43 45 walima 65 jala fo mɔgɔw ma doni daminɛ dɔw ye doni daminɛ an m'o tigi ta salamu alaikum salamu alaikum o de baasi tɛ yen n balimakɛ tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Ali Danbɛlɛ Kucala kosɛbɛ karamɔgɔ bi jaabi sisan Amadu an b'o ko t'e bolo ko ale ye commerçant de ye u ko baara ti ka sɔrɔ mécanicien fɛn d'a ma sisan min b'a a walawala ni Ala sɔnna ma bɛɛ lajɛlen fana k'i tulo kɛrɛ bɔsigi k'i tulo don ni jaabi na ka da kan maa kana sigi maa ka ɲininkali kan a ko k'ale ye mécanicien de ye ko marché ka suma waati ka gɛlɛn ale bolo Amadu kɔrɔfɔ b'i bolo ale ye mécanicien marché ka suma siga la a ti dɔwɛrɛ kɛ dɛ a bi soli ka taa kungo kɔnɔ kosɛbɛ sɔgɔmada joona fɛ a bɛ se ka bɔ ɲini jirijan kelen jirijan kelen ani an bɛ binka kɛ ni fɛn dɔ ye ko wɔlɔsɔ an ka nin tigi ta fɔlɔ allo salamu alaikum somɔgɔw bɛ di n balimakɛ tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Italie Malte bisimila direct de don direct de ye émission ye d'accord i bɛna cassette in sɔrɔ i y'a mɛn i bɛ tila k'an wele hors antenne na émission banna i bɛ weleli kɛ kosɛbɛ hors antenne Amadu ko émission ka da i bɛ dugawu kɛ salamu alaikum kosɛbɛ bisimila jumɛn kan Tomi ladɔn lemurukumuni ladɔn i b'a ni lemurukumuni den yɛrɛ ɲini kɛ i b'a fila susu k'a mugu bɔ e ka to k'a don ji la k'i ko n'a ye ba in kosɛbɛ fitiri ni safo cɛ i b'i ko n'a ye tile 7 dɔrɔn merci Amadu commerçant mécanicien a bɛ bɔ ɲi ka wɔlɔsɔ don a la min bɛ ka ni min ye c'est comme ka wɔlɔsɔ kɛ a fɛn karila komi u bɛ nɛrɛ kari cogo min na voilà i n'a fɔ nɛrɛ bɛ kari cogo min na wɔlɔsɔ de bɛ siri bɔ la kosɛbɛ ne ka yaasa i bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min siga t'a la na ka taa nin kɛ danya kelen ka na n'a ye k'a don daga kɔnɔ k'a tobi su 7 su 7 mana dafa a bɛ taa ji fili baji la a b'a fɔ mɔgɔw ma k'a ye taa n tɛ baara kɛ bi o d'a ma falaki la ka a yɛrɛ wusu n'a ye allo a b'a ko n'a ye su 7 allo salamu alaikum kɔrɔ baasi tɛ yen bisimila siri sugu a b'a tigɛ karamɔgɔ ne den fari de sufɛlen don su fɛ a fari bɛ sufɛ quoi o tɛ wɔrɔ jan ye dɛ i bɛ gunjɛ dɔn wa bugurijɛ gunjɛ furabulu mɛrɛmɛrɛma ɲini dɔrɔn i b'a cɔngɔ ji la i b'a ko n'a ye a ka dɔ min gunjɛ furabulu mɛrɛmadi voilà ne y'a kɛ hali sini a bɛ pan ka wuli kosɛbɛ merci i bɛ n wele ka bɔ min Kucalakaw ok merci an b'o fɔ Amadu k'ale bɛ Kucalaka den fari bɛ sufe n'a ko ni ye nin kɛ gunjɛ furabulu mɛrɛmɛrɛma a ye den bɛɛ pan ka wuli di a k'a ko n'a ye k'a min n'a ye a den bɛ wuli kɛ siga t'o la an bɛ dugawu k'a den ala k'a bana salamu alaikum sira la allo somɔgɔw bɛ di tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min ne tɔgɔ Bakari Fofana Kabalakaw bisimila a yɛrɛ fila kan mɛ a kanu ka bɔ ne kan kojugu ne b'a wele k'a fɔ dɔrɔn a diyara n ye kosɛbɛ ala ka kanu k'a bolo mɛn a ka baara la nin ye nɔ kɔrɔ ye siga t'a la Tintin an bɛ dugawu k'a ye ne yɛrɛ denmisɛn a bɛ dugawu kɛ n yɛrɛ kosɛbɛ dɔw bɛ yen an ce nin diyara an ye bi dɛ siga t'a la
si jani kala ala ka karfe ami merci beaucoup merci allo somo bedi Basti to ni jamu kamuli kabomi no damle kabam san bismillah dambele ko lene mo tanga klangina ikanga klangina misali de la Amadou kale école de ka bet lagina à l'école de ka be klangine ka be bakilla abe bagide la o te yoro jan abe zabala don yini zabala don ka klekelinja ba bo alamsa don fe ka klekelinja aka kongour don kongour te 3 jours wa 3 jours konna la abi zabala don yi abi to ka ke akoliji la ka kwala ka soro ka ta kongour yoro la ka kongour kle saba konna la na ka akuna ka tana kongour la kle saba mana dafa abla ka zaban la don tuguni mugu to abolo ka to ka wusu dondo naka arizita bolu ko nyuma sababu ye arizita bu abata to ko soro en ka allo ramo tele karjigal galiando to ya sirindo ka gardiga sirindo okay assalamu alaikum afamna wa alaikum salam wa rahmatullah pour terme de émission awani kono Amadou Makaniso Amadou Klobila nini tumake olu baline Mohamed Zela Allah akbar Amadou Klobila kona kelite balnela Allah akbar en 2002 kaneto akara en 2002 akara du dongo dalen kan kaneto akara technicien animateur radio tel ni chorba e akbatu dunno ke procès mo dunno ke ala ka hinala ka bi mi fonye anga baru beta nyo fe abi to ka mi fonye bura baga yo ka ni procès kana ni ni bura baga yo bu benga bu Allah Amadou téléphone ga juri am tasra ne tikita allo aywa tikita assalamu alaikum wa alaikum salam to ni jamu kawle kabomi kabo kuchala bismillah samo wote so pisi nina wa so pisi Amadou go so pisi bala o fura ko ni ne ko ni hakilo tilima dabada de dabada ni ma dabada so de zonye zonya Amadou fene bira kilin faraga ni musira ka mun kala araju manga ka chakre Amadou ko sopisi bala ni sopisi bala ati dowre ke femi ba an yere singora ko ngolo aben ngolo nyini ka sebe tobi to ka jimi ka to ka jo wa alaikum salam ana muso ba mi na crédit bana tellement impression do ka kuma ali ma crédit laje donc avec que ati limgra ne ko mo 2002 ni Mohamed Cissé do siga tigi radio mo futigi musa ne be akora de la 2002 wati ma radio dalena j'étais le seul technicien animateur nous kelen be technicien animateur ma wora te nga faranga mbe de lugé mais professeur akay tuje modo abe dunga nanduna kana bina boru kenfe kayira na ka foko ale machimo sami ali alma sami machine abini skin krefe taburika mixeru krefe ame baruga baruga to sina abi chokroba to ko no benga brahma ama dan shekeli mama dan shekla mama dan shekla sabama bo ni ko professeur Mohamed Cissé ala ka hinala ngali tana tayana ngali denge o sira ale nola benga brahma kene benga brahma be nga adinga kene kana o ka sigi aka kuma arabi dongo la musa ka dunia falen ni dunia falen ni e de doni ndo amadu de doni ndo aw fa yo donu falen nyona na wore fene na falen nyona di ayo fa ko sira de takama ni ko la mali ku be ngana siga so ku be ngana ka ku chala ka do ma ko ko ta se ko musa no so e wa de ne ma ko ne ki ka emission ta siga so
ni ala sala kana no wani Allah akbar puchala beti ika chie ni fajera chie ni ka yu chie kile irana yu chie kile doni ne irana ni kama ngundi ka emission intervent 3h do me kile mo ko tala ibo Allah akira ni aso me ka galone tike ala ka barka do chena ala ka barka do chena isisi ni aso me ka galone tike shwina kune wari menela ki ka emission passé 4 parce que kakila kana fo mogo nyina kuma wari mela ala kulubi mela ni galon tige ni arajo india ile wari ni kama ala kana wari ja Allah akbar nya ira ala lan fono so ni ma wari mela ngani so ni wari mena ela okay ka emission ne passé ngara jula shushu ala kana hereke ni Allah ka chende me ala ka chende me inshallah merci beaucoup etlotenna professeur Musasi ati foka temeninga kadon gafo ame Mohamed Fo Mohamed Sise siga so ara ambe dugo nyine fe ni sere ga dugo ci fo chokrobai nala sona ma Allah ga dugo ke Mohamed nala sona be dugo kai assalamu alaikum allo assalamu alaikum Mariam Tamrido ka bo kuchala kaw awo ni defu bagi de la mika kenti ka soro amode mi fo say mame wa ay mane zaban ladon amado te awo zaban ladon iba bo ka ke tlegele jay ko sebe examen tle saba be to ki ko nay awo atomi be to ibe to ki wushu no ki ka hamira alala yani resultat che sane resultat che be na jabi soro merci do be fixer sera la moti kita merci allo Amadou aywa atitara ni ko ngoni kera wasaye ko jarkaw ambo fuko be wole nyuma do do fene ba ko ngotuguni amo tikita allo salaam alaykum amba somo beti professeur ay professeur kan wuli ka bomi wole sebu awo bismillah nyama dem fo tanto dawo be furai Koma ko iba wusu ida butiki dala ni mo gomga sere yala la ni ta yala le ki tige fla wusu dro ka boboy merci ani baray merci ma amaru ko kera salam alaikum salam alaikum no fe aha somo bedi awa do bene kayru sa do be fixi la amotita allo on est monté gagnon sur fixi la kanya antala jame mo sabata ka de do sira kunche wati kuruna sikatala amaru ere kele ti se gambo sika fotene ameni tita allo somo bedi kan wuli ka bomi kabot ko yanno awo bismillah mano afla ka yiru mun fo ka resta ka fo ka di mo ko man ni al nak di ba kuma bo ore man no ko nala sona inshallah mini jabi ibe kila ka wulili ke orantenne na inshallah amaru allo salam alaikum somo bedi bismillah togoni jamu ka wuli ka bomi Sigaso awa bismillah banda ni karama me so awle ka nyali woleli ke kuma ningal dole ngulo allo jalo do bango kosebe allo somo bedi kan wuli ka bomi malte tay do toujours kosebe malte comme logo wala ko ke emission ko cleanado ida fana ko bugo ya u ka saba mi balla direct nata itana da yiri wal ma hali do yiri ko ka da mala na ba wo de anga sirini ato tabaye ko ko tan ka wuri de fa wo bla oba ala clé oba la direct to sabati inshallah ambi foko sobe merci beaucoup merci
an b'a fɔ diɲɛ fɛn bɛɛ danaya de ye an minnu filɛ k'ale nin fɔ jiri ala ka fɛn danni ye. allo an ka nin maa laban ye. somɔgɔw bɛ di. ayiwa k'an wuli ka bɔ min. Kucala. Ayiwa Kulubali. Aha. Aha. Inshallah famiyara. Afamla. Allo. Allo. Salam alaikum. Somɔgɔw bɛ di. Allo. Allo. Allo ndoma. Assalamu alaikum. Allo salam alaikum. I b'a wele ka bɔ min. Ndoma nti. Awa. Weleli bɛ ka kɛ ka bɔ min. Musa Traoré do Espagne. Espagne ko bismillah. Appel normal dɔ dunna. Allo. Ayiwa. Salam alaikum. Wa alaikum salam. K'an wele ka bɔ min. Ka bɔ Espagne. Aha bismillah. Kosɛbɛ. Baasi foyi t'a la alhamdulilayi. Awa bismillah. Bisimila. Ne bɛ ka jɛmukan lamɛn ka wele k'aw fo. A diyara n ye kosɛbɛ. Ala ka barika don aw la, Ala ka kun bɛ an kɔrɔ. Amina ya rabbi amina ya rabbi. Ka ka minnu fɔ Ala ka barika don aw la. Amina ya rabbi amina. Ala ka jɛn mɛn sen na. Amina amina. Ala k'o kɛ kɛrɛba in bonya kosɔn. Amina rabbi. Sallallahu alaihi wa sallam. Ala ko tɔgɔ min na. Ami foli don. Merci. Amadu ne tun ye Espagne kaw ye an bɛ foli kɛ Espagne kaw la mun tɔgɔ ma Musa ye weleli kɛ Espagne nka waati an k'ale kɛ maa laban ye salamu alaikum. Waalaikum salam ndoma nti. Awa Espagne kaw. Era dɔrɔn. Bisimila. Bisimila. Asa Musa Traoré do. Traoré. Baye Sise. Awa bisimila. Bi kɔni ne nisɔndiyalen do quoi. Alhamdulilayi alhamdulilayi. La mi duwawu do ya Rabbi Ala ka o kan bɛn. Amina ya rabbi amina ya rabbi. Ni émission ɲɔgɔnna ya Rabbi Ala ka nin cɛya quoi. Amina ya rabbi amina ya rabbi. Donc komi aw yɛrɛ y'a fɔ cogo min heure kelen ka dɔgɔ n'o tɛ bi hali n'aw sera an ɲɛna ne bɛ si ɲɛna aw nɔfɛ bi quoi. Ala ka kanu to. Fajiri fɛ hali ni ma se ka wuli ka taa baara kɛ min nkalon tigɛ patron ye n ko n bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la. Allahu akbar Allahu akbar. Ala ka cɛ ala. Tellement que nafa bɛ nin émission ninnu na cogo min na bi sago ni y'a bɛɛ de ye quoi. Nin ye jigiya ye nin ye jigiya ye. Foli don quoi k'an bɛn. A diyara n ye merci beaucoup an bɛ Espagne kaw bɛɛ lajɛlen fɔ aw bɛɛ lajɛlen. Jalo ni Espagne ka ye weleli kɛ siga t'a la an fɛnɛ terikɛ a n'an balimakɛ n'an karamɔgɔkɛ Mugu Jara a dalen bɛ Espagne nin waati an ka foli an bɛ kɛ nin waati maa ɲɛnamaba don Mugu mɔgɔ sɛbɛba hali kunu a bɔra k'an wele maa ɲɛnamaba don an b'u bɛɛ Jalo komi waati korona Amadu an ti folikan labanw ni i ka numéro di mɔgɔw ma n kɔni bɛna layiru kelen di lamɛnbaaw ma ni Amadu bɛna a jamukan sigi yan heure kelen tɛ dɛ an bɛna semi dɔgɔkun kɔnɔ an bɛna heure 2 ta don kelen dɔgɔkun heure 2 ɲɔgɔn fɛ ni Ala sɔnna ma an bɛna émission sigi parce que dɔnniko bɛ bondakun dɔ de kan bi an bɛna yira k'a fɔ dɔnni kolo minnu b'a kɔnɔ dɛ olu mais hali bi kisɛw bɛ yen dɔnni bɛ yen dɛ an balimakɛ min bɔra ka wele kɛ ko an k'an jogo ɲɛ dɔnni ani jogo fankelen tɛ n b'o yɔrɔ f'a ɲɛna o ye tiɲɛ dɔnni maa dɔ bɛ a jogo tolilen don nka a bɛ dɔnni baara ni tiɲɛ a bɛ ɲɛ a bolo a bɛ ten dɛ fɛn min ka gɛrɛ dɔnni ko la i bɛ ka min baara i ka da a la ba ye o banna dɛ sinon mɔgɔ jogo jugu bɛ dɔnni baara jogo ɲɛ mais an bɛ ɲumanw de fɛ an ko bɛɛ ka jugu ɲɛ n'i y'a mɛn n bɛ nin fɔ nin y'a silamɛya dɛmɛ dɔ de ye an b'a fɔ maa ka taa sɛ faga fɛn na an ko a ye yiri ko yiri o tɛ kuma banni Ala ka fɛn dan Amadu an bɛna kɔrɔfɔ ɲini ne ko bɛna bɔ kɔrɔfɔ la Amadu ka kɔrɔfɔ to i bolo i bɛ i ka nɛgɛjuru sira di mɔgɔw ma Jalo fana bɛna ne ka numéro di ni Ala sɔnna Amadu an bɛna dugawu ɲini an fa fɛ n'o ye Bura Bagayogo a ka dugawu kɛ kɛnɛ in an bɛna a yakubaya Ala sɔnna ma an bɛ foli kɛ Mala yɛrɛ ka foli kɛ arajo baarakɛla bɛɛ la aw denkɛ banabagatɔ professeur Musa Sen mɔgɔ bɛ arajo in ta direct la émission su o su 23h pile a bɛ ta Kucala
hali nama émission ke domina kujalakaw b'an an ka révision kɛ Sikaso radio mufu mais muna kujalakaw b'an ta a sababu ye jɔn ye Mohamed Sise wuli sibukaw u b'an ta ni bɛɛ sababu mun bɛ sa ka hakili ɲuman a b'a fɛ ka jamukan in bila région bɛɛ ale yɛrɛ ka propre moyen a ko Sise n b'a fɛ i ka tiɲɛ tigɛ ani fa ye sira mun tagama n b'a fɛ k'a yira diɲɛ bɛɛ la dɔnni kuma min b'aw da k'a yira diɲɛ bɛɛ la ko dɔnni hakikaw bɛ hali sini hali ni diɲɛ bɛɛ kɛra kolo ye ko ɲuman minnu bɛ yen ale Mohamed seko ye min ye k'olu labɔ ale b'o ɲumanw labɔ de an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ne bɔ kɔrɔfɔla Amadu i b'i ka numéro di ani dugawu min b'i bolo k'a kɛ lamɛnbaa bɛɛ la i b'o kɛ bɛɛ la n bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn ne bɛna bɔ kɔrɔfɔla salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatu diyara n ye Jalo kosɛbɛ an kɔrɔkɛ ni an karamɔgɔ bɔla kɔrɔfɔla an bɛ foli lase an lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma u y'u muɲu ka an ka nin dakurunya fila lamɛn kosɛbɛ an b'u fɔ a la kosɛbɛ an b'u fɔ a la kosɛbɛ ani fɛnɛ an fɛnɛ ka cɛkɔrɔba kosɛbɛ ani an karamɔgɔkɛ siga t'a la an b'a fɔ yanfa ka so kosɛbɛ n'o ye Elhaji Burama Bagayogo ye kosɛbɛ a ka kalandenninw tun man kan don nin waati kɔnɔna la kosɛbɛ mɔgɔ min kɔni n'i mago banna siga t'a la i bɛ weleli kɛ 77 66 69 32 n'i ye weleli kɛ nin na a ka ca Ala fɛ siga t'a la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ siga foyi t'a la ka to bɛ nin kan an bɛ Amadu fo su in na k'a waleɲuman dɔn ka tila ka professeur Elhaji Mohamed Sise Ala ma hinɛ na o ka golo kan sigi wa professeur Musa Sise k'an ka cɛkɔrɔba fo n'o ye Burama Bagayogo a sababu ɲuman Elhaji Burama Bagayogo an b'a fo foli la foli min dan t'a la ka foli lase Farabana Musaba Jalo ma nin waati in na i ka dɔn ka fɔ nɛgɛjurusiraw an bɛna bila aw ka bila la nka jan'o cɛ an b'a lɔdɔn k'a fɔ professeur Musa Sise kan ka taa taama na Kucalakaw fɛ yen o siratigɛ la sa Kucalakaw ni an donna yen don min na a tɛna kɛ basi ko an n'an bɛ dɛsɛ wa a tɛna bali maa la o siratigɛ la kabi sisan a ye labɛnw sabati Kucalakaw o bɛ se ka da aw tulo kan professeur Musa Sise n'a binna maa min tɛgɛ kɔnɔ o ye kunnaja ye o ye kunnawolo ye wa Kucalakaw ayiwa a hakili sun bɛ ka taa aw fan fɛ dɛ o siratigɛ la sa a ye dugawu kɛ ayiwa Ala k'a kɔ to ko yanni maa wɛrɛ kana an daraka ka bɔ aw ka sira kan barisa professeur Musa Sise waati bɛɛ weleliw de bɛ ɲɔnɔkaw an mago b'i la ayiwa segukaw an mago b'i la ayiwa a y'a lajɛ donc an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn nɛgɛjurusiraw an bɛna di Amadu ta o ye 77 76 66 69 k'a kuncɛ ni 32 ye o professeur Musa Sise 66 69 43 45 a ka nɛgɛjurusira filanan o ye 65 ye 02 02 n'o ye 65 00 02 02